Ayiwa an balimaw aw ni yanwa kibaruya min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛlen jumadon su ka dugu jɛ sibiri la 3h du matin bɔɲɔgɔnko na ko zone dɔ de taara bin station dɔ kan Welesebugu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko o zone masina in k'a y'a ka binkanni kɛwale kɛ ni an ka finitigi dɔ de ka marifa ye wa ko a ka binkanni kɔnɔna na fɛnɛ k'a sera ka taa ni 60,000 bɔɲɔgɔn de station kɔnɔna na yen nɔ ayiwa ko an ka finitigi minnu bɛ yen n'o ye gendarme ye ko olu ye wulila joona joona ni ka se yɔrɔ in na ka sɛgɛsɛgɛliw daminɛ ko sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko marifa min tun b'a bolo k'o ye finitigi dɔ de ka marifa ye wa ko u ka sɛgɛsɛgɛli in fɛnɛ taara bɔ finitigi 3 bɔɲɔgɔn kan ko siga kɛlen n'olu la k'olu ye zone masinama in dɛmɛ ni ka se ka marifa in sɔrɔ walasa a ka se ka taa ka binkanni kɛwale in kɛ ayiwa sa kan filɛ nin yɔrɔ min na i n'a fɔ bi ko halisa u bɛ sɛgɛsɛgɛliw la walasa k'a dɔn k'a fɔ maa minnu kɛra finitigi minnu kɛra a dɛmɛbaga ye ani ni mɔgɔ wɛrɛw fɛnɛ kɛra dɛmɛbaga ye olu ka se ka dɔn ayiwa o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko dɔgɔnɔ jamana kan an ka jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ ko dɔgɔnɔw olu yɛrɛ damaw k'olu kɛlen don ka fara ɲɔgɔn kan ni ka lakana boloda u ka yɔrɔw la yen nɔ ko ka d'a kan k'a fɔ ko Amadu Kufa ka maaw ko kɛlen don ka taa olu sɛgɛn kosɛbɛ ko u tɛ sisan nɔ k'u tɛ bin Etat ka représentant kan nka k'u kɛlen don ka taa kɛ de sa u bɛ taa bin ekɔlisow kan ani ekɔli mɛtiriw ayiwa ko o ko k'o tɛ se ka to ten tɔ olu ye fɛɛrɛ kɛ ni ka u fara ɲɔgɔn kan u donso damaw walasa ka se ka u ka yɔrɔw lakana cogo min na Amadu Kufa ka maaw olu kana se ka taa binkanni walew siri u la ayiwa an balimaw nin kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka lada aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la